Mother Pelagini Alisu. Dozo de la Ba Alisu. Mahonia Pabalo Alisu. Mali Arima Fellow Alisu. Mali Arima Fellow Alisu. Africa nga Seguba. Ayato. Franja nga Seguba. Ayato. Seguba mina fo. Allah ya ci joma kunu yana je. Amma fa ko Allah ka ci dai. Ai to sai ko ba kenan kan wani to yawo. Ka iya ta da balerila tamanin ngono waya pamru yai ka tira mura ne to muni barkai sai ko so ka jota ma ora rawande wana ko ndale do seko kola fa jira ne fa ne mo da fa kala ka so ka sate apa fa ka buru bijuwa ka ta duwe apa ka buru bijuwa ka ta duwe korane ko amo toy tada korane ko o be sudanya dame shebu muzara ka baraka dame ko no ka sigi dame ko no ka do ka fo ala ya lechi nga jemu yana je ala yinji nga nyana fi bo jela ni bolo korota mali fantan nani pe chemani pe yapi e chemani jwe mberdila no peya musomi ya kurota ka tiga cheka so kune chebi suranye o taundaya chemani minyejo apana baka tukelemo kune musomi suranye o chemani tayo bono udaya ujuri maka if I didn't have to go to the Commission, the Marian Colony of Russia. Then you say the play Kapala Kumaka in the group with a pale pharmacy. Say, Shimila. Mother Abi Sabalitu. Mamma go to Kunia met to kill Sigofla. Imon Nogama Pate. Mesakala Magazera. Peledugum Magazera. Jitum Magazera. Minyagala Magazera. Kamana Musuni Forum Namalun Zonakati Mulu. Nama Fabu. I got a watch about Patagono.
ka donya bɛɛ bisimila ka fara donso den n'a ba kan ka fara an ka hɔrɔnmusow kan ɲɛnajɛ min ye nin ye bi n'an b'a la k'a sigi n'an bɛna kɛ Segu de ko Makan san o san an bɛ ɲɛnajɛ in kɛ fɛ i fa tɔgɔ la san o san an bɛ ɲɛnajɛ in k'i fɛ i ka bila i tɔgɔ la a bɛ kɛ Segu nka ne Segu ka ma sɔn o ɲinan dɛ ne bɛna nin siyo kɛ n fa fɛ ka n fa ɲɛnajɛ k'a kun n b'a bɔ da. Est-ce que Makan ko Segu i ni ce a n'a ne ko k'o ni ce Santabugu cɛ ni muso ko k'o ni ce Segu k'o y'aw fa. Segu ye minɛn ta o la ka dɔnya bi a donna mun nɔfɛ jɛɲɔgɔnya a donna mun nɔfɛ ko tɔnjala a donna mun nɔfɛ an ka cɛ k'an tigɛ don ɲɔgɔn bolo. Makan ko sigiɲɔgɔnw ni ce Sirakola dugu 50 ni ce Mali fantan naani a cɛ ni muso fɛn o fɛn bɛ la a b'a ɲini Ala fɛ min m'a natɔ sɔrɔ o kana a tatɔ sɔrɔ ka fara donso den n'a baw kan sabu n'i ko donsoŋɔnifɔ i ko donso n'i ko donsoŋɔnifɔ i ko somakamale n'i ko donsoŋɔnifɔ i ko yirilimantigi n'i ko donsoŋɔnifɔ ko min y'a jujɔ ne y'a laban o cɛ minnu bɛ yan a k'aw ni ce ka wele jaabi aw ni ce aw k'a bisimila donso den n'a ba woro caman bɛ yan k'a k'a bisimila n'o tɛmɛna Segu n'a ka jama ka fara anw kan woro caman fana bɛ yan k'anw ka bisimila Seydou den ko a ko n'an b'a la ka taa an bɛ se Seydou den ko ale fanga tɛ se dugu de bɛ se kabila bɛ se sew de bɛ se maa o maa nana communication ma d'i ma i ma wele polisi la gendarme ma taa i ka kana ka nɔgɔyanciya ale y'o kanu min kɛ aw ni ce Ala k'aw sara a ko aw ni balimaya yarabi ko an ka tɛmɛ ni kow ye Ala ye min na ko wasara olu b'a k'i ko.
non ti sarà nutrito mai. Non ha fatto buoni che non ha fatto mai. Non ti dico su. Mas eu nunca trouxe o winner. Todo año yo soy de un hombre para más. Yo para que la cine para que tenga. Yo soy como una tío. La cine que no se puede hacer. Capitolo, so yang for my brother. That's me, you call on my mother, Papa, Boshi. Not on that time, you got your Macapo. What is your Papa? Nikasiriki apiga shute apiga patote ala ya mariado kavu blegi ndiko kilitabu lisende blegi ndiko nota baleka ala ka patoke na e kala tam ala yo tangile ya tishuli tuzo penanengo anenga tangile ya swasi muru ya misiri la mo fawewa tuzo tenseri ona ka bi wa ya muru chama sella mo ni do feri kituma do benzamba fi kada mene kai ata kitari alimam nikilendo ni mun mzee ka suro kanda wanda ke manya fiye bari sori tuna do biduru anituru kila mzee ka labata musa be pejumengo ko musa ko ka kwa alanya na katanya bari koni yani amando ni ko faru tanya oto wala ya do na oto boki mo woni deva kero oto kubrati watu madama ngo watu madama ngo bana kila mama ndo ro bana Senate ni murida, mati bala naksara kiye mori. Ganaya babulo ta uga babulo famu. Gana ba dogo ma dikau. Murga ba de gala bisim na ya hamami. Tengere mi ta santanga tisega tisu. Zo na ha ti tundo tiga fo. O muri ya no.
ni ba wani na ko ki tubi ta ce Omori yana ko ne ko tubi ta ce ni ko ita ce ku ga ti ku ni bolo ko da fa ka ti ku do bolo da fa ka me nan bolo ko tubi le ka ko ni jira fere mi go ko tubi le ka ko mo na on ke tubi ko ro ko mana na kana ugana yo na kulo kulo na mafle ka bila mano mise bitu dituno ya gari dituno ya uto gori bi parata ya jine bulo tuna muso bulo ka pata uto dini mi ya kulo jibi mi ka chata mi fo ya na pichebe mi chema na koro ka ba ko kare ko la mulo na na ugana je Itu suaranya panjang ini bagus sekali. Mereka bagus sekali. Sampai berapa? Soalnya ini memang kita ada ini semua ini sampai dari ini semua ada berapa banyak orang. Ada berapa banyak orang. Semua belum ada. Semua belum ada. Apa jadi kamu? Nasa zuwa sawa Quando abe sabale dore ci makangote afanga ko anga fudi ko awta kame domino ko bi ala ya le makasi gero peseguma ayi ada ta segu ka fari ata segu ka be segula ata segu ka be chaula ngabi boya domi ka tani denga ko jamani ni bebo fato denga ta kata oti jamani ngono bi segu orte mo babaya a arjo so mesa umaya fulukuro orte mo babaya a arjo piribe ubaya sikiya blam ko temeli na ka chew temeli minso na ka jetla temeli majma da tona muso dun dedo atito tona sabane ni bora jena ni ba ma kila ba ba kiya ni ba ya kila ni dona kwadunga toro ba dabla ibi shike na no pulu tida sigila jiga do mo pana ka kamera una ka arjuso aka bodi be ka fara sira kolaka ka fara o erte mbaka boni be
arjo so baya a chau baya siga to baya arjo so baya a chau baya farna biya a almateru no ka arjo so no ka kamera ko baya unana mula je ka boya ka ta minyangala a isaje so mo bi on metanga so andi boyorosi ka ta ma deli Uliyo doka fo bi kuntlaka taka tama ka saiduna to mabe bani dejera fama tikala ko to bala kwanga polite bela jelina ko ka bisibila abedu so anaka telefona ka arjo so mo biya ko ka fulida mo kerengaran yana ko ka bisibila au Bana mabiya wuro wura a dozo biya a arjoso biya a kamera biya ngale ba yin Allah fe kai man na to soro ya rabbi ma akanu ta to soro auni ce auni balmanya ani ce jonya sai duna da muti magana to ko kodi kafara safe buka kafara dugu pitru dugu dere donga afude ai e ba ba du karamɔgɔ Seku i taama ko i ya baro kɛ ni a ye ko a diyara ye donc ko k'a jira donsow la ani mɔgɔ o mɔgɔ k'i taama se JC Sirabula commune kɔnɔ nin ko in na yan k'a ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye donso kuntigi ko ten bon ko ka a fɔlɔ f'i ye n'i y'a ye donso sera yan nin ko in ju fɛ yan i k'a dɔn k'a fɔ ko a ka cɛkɔrɔba o fa tun ye ngɔnifɔla de ye donc n'o ye ngɔnifɔla ye u tɛ se ka to kɔfɛ fiyewu fo k'u donso u ka tagama ka na u sen jɔ a kɛnɛ kan yan donc k'a bɛna Kulukoro ka taa Bamako ka na Sirakula ka taa Banama a bɛɛ lajɛlen don karamɔgɔ Seku an bɛ bɛɛ lajɛlen fo Asago Ala sago ko silamɛya 500 bɛ yan ko k'o bɛna bila baara la ko ni Ala sɔnna ko sini k'an na ɲɔgɔn kɛ k'a barika.
Janjoma be jebu. Eso dakulo me parole. Dakulo no jo jesu de dakulo padaro. Sokwe asangala machi. Chedaro ka jine. Jebu dakulo me mebi. Saya no ne baro no do do. Nasina na ko sukura fana sinaga sukuru bela sukure nasana muruja sukura yongolongi sukura na kele rebelu da fana lazima nuri warafiyana ana hamadi weya dare ni da me bolega kabasingima sebete janyo jale ne Mania na nuri basingima agamiri jona Flaude kunga kora gamuru ne ga muru ma Atisha Ana lona na flaga la lona Kani leberu inofe Ata bakama kamena kana mai Abu bolo kala gele ne bola kalama Ne tara yomi buni na ilmeni Ko to maya ba ya nuna na ni kasha tu Anu ye perebu Ko abe kaela Go ganga ni ndo iso wa bado Go donde na meni bado ba bado ne tu Nabi dozo de fa ko kaburu Fani kalan suwe da banda dide ma Nana mi soro la dozo ya bulo ma ne dide Ani na ambi sari nyo Ite so to ora ne ke so to Taje pimba ko ko sara malanganya barega ko role la janga ko mi dozo do to Nazina sumalo salani siranje mahere Nazina sumalo salani siranje mabonhe Rabe bala ko yamay ngani afram ma gusiri sara wali kiran wa hiru masada masam ko Sanjeni do kleflana Sadar ya sura yani Sakulola Ojo sababa ne ko ka doro ki memba bu Salam Duguru ya mara afana sana sababa tambulu tumu Jamna imbe ya de tuli buri dani Nengalo imbe kesa Ni sa imbe kesa Yiri ya na ni ledo Ni mani yiri ma ta giso Ni mani yiri na yiri ni
Wasa na sema temulo. Wasa lekli woro. Mariam ya ji ni dona le gwazo ka university. Kana diga tuku ro kulo ro bodala bune wato kuyana ama janjo ngane bana no mo sewa wonam sura ni ga mesa sura me ho ma se ki jabi ne ji ga ngol ji farai bunde ga ala ya ga ti tamri na ma kan sorai anya mobilita odo ne kele mori ma ni sebu odo mo lo ra ko ni na bulada be ka ti yoro ni si no kele ti baro me o mara ko mara anje la ka ta ni noi andere sebu ma mara anya mari ke mo ke ka ta Ando kuyana ajigira te ka bo faranye tora fana doe ajigira tora fana dona nimi e kulo nyake nenga wa bibi nimi ti do ani mo bibi kwa zo ajigira ke tamamo awajalo ya ngule telefoni na abo sebuba go ni mana kana la bido so no ni kana bi shubla la kashimo Pushiti to jamaa fe. Mwenye ni tazara ikajua kuyana. Ojo wa mbali kwa ya mladoni. Ina tebe ya kijila. Nyeshi moro kula kuchala. Ina mbari kama ki. Tafu kuchuza. Okini sawa kuyana kujibu kale kaya kaba. Oyinda katala hala. Toda uma here ni here. Here de kata ala bolo be here. Baru mama lo kata. Ima diruta kata. Ima toka tenga sa ala mande bodu. La sino me ndiki ke jwa dozo bile ka fota dozo ala. Dozo bile ka dise. No na kuno weye ne ka sokola pa baya. Kita tu sekolah lagi zodo. Maka mi hobi daro.
aha bana madure gaskiya akwai jaliba akwai jama shilaba bela jelene su sadakola mara a donzo de na ba a bela jelene su a bɛ foli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin Kulukɔrɔ mara donsow ma k'a ɲini Ala fɛ bɛn min b'an ni ɲɔgɔn cɛ kilenya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ u k'o hakili to o la wa diɲɛ ko ye sabu ye ale yɛrɛ yan dɔrɔn bi o ye donsokuntigi danga Morikɛ Hayidara denkɛ Bɛnkɛ Hayidara ye ko Seguba bɛna terikɛ balo a ka d'a ye an kana ɲɔgɔn fɛ ale k'o tɛ baasi ye sira min ye fa ni Seguba cɛ o ye kɔrɔlen ye fɛn bɛ Seguba jigi sigi ale bɛ ye yɔrɔ yɔrɔ e Bɛnkɛ ka ye jigi bɛ sigi Barama kungo la ne ka wele sira mɔ ani fa jɛra fa ka saya s'a ma a ma tigɛ a la a b'a ɲini Ala fɛ tigɛna kana don a ni Bɛnkɛ cɛ a bɛ Segu fo o de ye kɔrɔlen ye ko bɛɛ bɛ ka ɲi i ni Lansana cɛ fɔ Ngalo a ma fɔ kunun nka bi a malo t'a la dɛ k'a tɛ sogo sɔrɔ a t'a sɔrɔ ka da mun kan marifa ntɛnɛ tɛ kisɛ ntɛnɛ tɛ a taalen ntɛnɛ tɛ n'i sera hakɛ dɔ la ni bonya ni danaya dar'i kan a bɛ basigi wajibi i kan k'a jira Segu la bi Banama mara a ye sini ɲɛmaaya de ye taamacogo dɔw bɛ yen o bɛ bin ale ye a b'a ɲini a fɛ i ka juru don a la ni Ala ma baasi kɛ sen bɛ dugu ma sa bɛ dugu ma fɛn dɔ u bɛ ɲɔgɔn ye donso ko don fɛn in b'a ni ɲɔgɔn cɛ kama don a tɛ kama sɔrɔ ka di nka kama kumabɔla i garijɛgɛ ma kɛ min ye i b'o sɔrɔ yan f'i la Ala sago Ala kira sago donso den n'a ba bɛɛ la sagoya b'a la Baganko Jeliba Morikɛ Hayidara denkɛ min nana ko an ye janjo caman kɛ mun nana ni sogo ye donso sogo ko a tɛ ka n'i jɔ kɛnɛ kan cogo si a bololabolo n'a ni sogo mana ale sogo donna su in na ko kɔnɔba donso ni sogo nana ko k'a kɛra ko sogo bɛ sogo la o kɔfɛ Banama ka d'u ye kojugu ni min filɛ Lansana ale b'u dɔn kojugu nka dɔw bɛ n'a bolo u se kɛnɛ ka fa i ce i ni ce Ala k'i sara ni maa min ye kɛlɛ kɛ f'a tigi ma ɲuman kɛ ko silamɛya ba fila ko Sirakola mara donso den n'a ba k'olu jansa don Segu k'a d'i ma ko jigiya bulon mɔ a n'o yɛrɛ ɲamakalaw ko dasi ba fila k'o ka di aw ma ko Bɛli Jabate kɛlɛ jira Sango ye ko silamɛya ba kelen k'o ka minɛ ka d'i ma Ala sɔrɔ k'i sago Ala ye min na o wasara Segu a ye tɛmɛ nin ko tɛmɛli bɛ min ko Bɛnkɛ Hayidara ko silamɛya kɛmɛ fila ko lase jata don Hayidara donso ko ne y'a dɔn a ka gɛlɛn nka an bɛ sɛgɛnɛ kunbɛn kɛ don min o don ne de ye mobili boli ni nkɔni bɔ n'olu ye o don kuma nɔgɔ dɛ Bɛnkɛ
Odo ifa ye fɛn min ɲini Ala fɛ jaabi dira ma. A don ko caman kɛra an ye ko caman ye. Nka ni Ala bɛ fɛn o fɛn ni maa ma kan ni barika d'i ma n'i balola ni barika t'i la i tɛ ko dilan. Sirifi a barika i fa ye a fɔ de do fa u su do. Mani bolo tomate bolo jasara muri tati pani pani bolo ay bolo mani bolo tomate bolo jasara muri tati pani pani bolo imana bolo da gele gele Samara bolita galo gele, imara bolita galo vila. Samara bolita galo sama. Tola tuti brahe, tola boli bandi bolote. Sewa boli bla kata metrela. Aku kami takkan turada. Hey, Dolu. Imana bonita galo gele Dolu. Imana bonita galo vila. Imana bonita galo nani. Imana bonita galo nani. Tola tuti brate. Tola mobility blote. Ewa pole play kata metrila. Nyondo bi kata turade. Sumalu. Mali bolo tomate bolo. Jabera mari tate gani bolo. Mama bonita galo gele, Jabera bonita galo vila. Tola tuti verde. Kaba bole play kata metrila. Ojan tapi takkan turada. Ay, sumalu. Mali bolo tomate bolo. Jabera mari tati pani pani bolo. Sumalu. Mali bolo tomate bolo. Jabera mari tati pani pani bolo.
La fin de la semana, que vuela, se me anda que vuela, pero la sangre vale. Mo en la duma ni doni, na so ebe esa fe bugula ya. Na na ebe mo ye kogla ka so ka be na harata ma. Ni mo ko ye kogla ka so ka be na harata kale. Si jande che le to ja de ka ja si ja. Mulki yo mo ma do ma ni. Kami burira buri bi doda. Ni mo kotara ni pasi ye. Ni pajamba. Ni mo kotara ni bemasi ye. Ni bemasi. Simala. Palaga ya bomba koglai. Aparega chanjo na sinaja. Maguri ulo ka nasi bariga pano. Chanjo na sama. Kajek ma bile wala smara. Smara baru jalena. Nana ma wala sumalo. Motoribu. Nana de ma wala shenna. Ni parwale kale kale chadu ma babu lugaro Flow ya you boy. Malay nesu
Mbappe ka don na so ebe ya. Wala mo to bi ko du sa wane ti. Yesu ma ba nyama bo do so ma ba ka. Yesu ma ni su. No mo de la wala ga. Abeli ne do kwa ya. Mazi mala na kan na safebu du golo ka be dia te ta nya fa ye na me de so yo do mu da wuni masambe jala goro na kan mo ke na wele fa go ko wa jandigi bi sababu manu baraganya maru baru dia de mate sababu fara dono ne ko je dengele di mo ke so ma la tu so lo ko ne mo ku tala kai ya do ako so ga ngona la tu dengele mi mo ke so ma be ko tan woro fi la tu dengele ni kerembe yela mala kana mbimba yini inisu ni ya chanza kabe kodo ala mi ke fitri wala fare inisu ala mi bile blogo fi memoro teso bele no temsa do e bambo oya inisu to mena more andara no wafro ko so nyono no ko sama sama bare ga ya punya kilambe ne garian sama bi sama-sama gogolo jedu bagaimana gogolo ga sama bisa terus sama dam wala terus sanga sama ya sama mafaga da terus sama na kai sama wala sama mama mama Ninde ko imabo langulo ni sama jara France ya nanga je France anjara samaya anje de samao andara je roji ma wala jedu sama ya ne kan to wodi ni tablenga ode va gambi ode mali wo tablenga ugeya oto wo tablenga uga wali mana de unisa o mari ko mena fama ula ka de tablenga janyu na mregi kabela nu de misa unde fa ode ne ja milo zamba api fodo mi ko million zamba odo sama ke se gamba to bai million zamba mafo kwanza samba jara o kwanza sama ka bo wolo jedo kwanza
Sama sama bisa saja masa. Nah milion sama, ojo ya sudah kaya ni. Ini kalau nak mau lah tu, orang nak kata bukan itu. Mesti Korea tu cuma mesti Korea tu sih. Mbak kita ya ini doang aja. Murufle orang tu boleh. Itu tu yang orang ni satu. Tadi kuat dia, buku apa? Tadi kuat dia, buku apa? Tadi kuat dia, buku apa? Ko Jeb Mansu ako sama pasa zaza dasi babla ko kamina kabla paramuno afude iye sama men do afo abake na gine kana sigi ke ya fo Jeb ma kam muso furu koyo ya dokala de ne bindu de ane dugukolo de kalatoro ta ko te da filizamo de mi pamananga do ka mina bokulu pela paka se sama ma lala chere ye ba che ngame dani pitai kabako do da dara kala kare mana surita de ane kara de ane bala sina de ane kama mo de Tamane nguranga kalada kamane kalada morbugu muga anifla jelega tamayoro manjade amode de beneko seko ja mode nya nga fani horo yeraya jele lasara do ma fenne mede masa de mede jelika mammo amanya ga jelika bisira amma ta ka chesiye ku yasako ma de ile do me de ne ko ko ndi fi akogo so akodi sika ko ni de be ne be fe abisai afsado fananga shira ngo wa onga furu bana da o jeli musu no ejele akreda tra hoya mimma ningabile ingenya surutu ya pamananga male mi wuli olu fo ni no de jera Obama nyene fasa yako Obama kono ako ye buguda mela jele jaza dashi bakeli shiko kamina ka bi mo ke kabla parakon onga jele ne kodi no temena mama ye wele namu ako seku ya wuli kwa jarai kwa penama sego kana kwalika sabe bugoya ajara ya kusabe ko sego befu kini ko ke be jala deko
ne cɛnya bɛ maa kɛ dɔnnibaa ye yan ba tun b'a sɔrɔ waliya ba kɛla bamanankɛ min na n tɛ fɔ i diinɛ kɔ n'a bɛ dɔnniba kɛ maa la dama b'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ taama ka taa i sɛnɛ buguri cɛ b'u ko mɛ hadamadenw tɛ n'a bɛ maa kɛ dɔnniba u jeli maka ɲama b'a sɔrɔ bune adamadenw bɛ don so kɔnɔ de k'a fɔ a taa n ka fatiya minɛ i da la maka kabini ye da i ma kɛ kɔnɔjugu ye maka kabini ye dɔ i ma kɛ hasibi ye maka kabini ye dɔ i ma mɔgɔ ta k'a bila an bɛɛ ye segu sira boli ko maganga ko maga min sɔnna k'a jujɔ faso kɔnɔ ne y'a baba bamananya ko olu de y'i sɔrɔ u kɔrɔkɛ nɔfɛ segu an bɛ kuma in nɔgɔya sa n'a dɛ ko ka foli kɛ ko dan foli min na ka karamɔgɔlaka bɛɛ fo donso den n'a ba maa tɔgɔ fɔ tɛ ko bɛɛ ko don mali donso bɛɛ soma den n'a ba mɔri den n'a ba ko a bɛɛ ko don dugu cɛ ni muso kabila cɛ ni muso sirakula dugu 55 mali cɛ ni muso fa farafinna cɛ ni muso ko a bɛɛ foli don kɛnɛ in na yan ko bɛɛ ni ci ko min kɛra ko a diyara ye ko worosɔgɔ b'a bolo ko a bɛn'o di seguba ma u tɛna fɛn di seguba ma min ɲɔgɔn ma di i ma u tɛna fɛn fɔ min ɲɔgɔn ma deli ka fɔ kanu ŋunu a bɛ don kanutigi de bɛ don kanu ŋunu kɔnɔ dɛ o de kosɔn ko dasi 20 ko bɛ minɛ ka di i ma dasi 20 maa ye m'o bɔ k'a di maa ma i ma taa Asimu fɛ yen kabako don dɛ a sɔrɔ man di dɛ 20 ko a ba ta kɔnɛ lala o ye taafe 3 de k'u den tɛ se ka wuli ka jɔ bada n'olu ma kuma ko taafe 3 bɛɛ yan ko an ka taa kala k'a don a bari la a dasi 20 filɛ politiki tɛ dɛ ko 20 ko fɔra ko a ma ye a dasi 20 filɛ seko k'a ka bila bara la ko ɲamakalaw ko dasi 20 ko a ka minɛ ka d'u ma alimatɛriw dasi 1 ko ka minɛ ka di aw ma mama ya bamananya ta shige lemo tila abadu ai ne bije fa bana wa habishi ne war tama mamuru kanye abishufa aki dasra ale sutra ba domo ki dase ale doma domo ki dase ale jigi domo no yo ko fwa jangri ale tida fake sabo lubi balu edila shego na meta amishu kala trobla valerla shego jafara be mande kabla valerla shego kungurebe kada be mafa shego kada be mama gonya shego nge ko daga de kanata de ko ni ba mi lasra li ya ta ko mo bi yelaila afale bidda ko dashi kemenani kwale ko fuga janigi janza ka dinama ko nga wuro sala wuro tu nyete daga
Larabi Jansama, Ayola Yinika Torogatala. Fabuli Kumba, Fabuli Java, Kababana, Samana. Samana, Yabla, Fabulga, Ibi. I do a good dog. Near below, Manda Babi, Johnny Never. Mareta and Gambia for Ebola. Cachola than a Sanji, Nemana, Danita. Never get a good guy, my brother. What does it work? What's the one my shall have it to overtake Shigaso? Saying no one like Jarabara, don't me, or do let me remember to be able to get Jarabara. Jonathan is saying, not a Jararoy, Naso from Mecca, okay, Jarami. Godo claim Bolene when Sana Mark the Platon and you should get a bit of Toma. Click in one. Follow me out in Nadal Sana. Yativo Gadra Sana. Mujer Barigane. I didn't need to Roju get it. Putting it to Roju or Mohagli Vijayana. That's one issue. Sakurula Tambaqua, Tambainisu. Mobi Kram, which I have not taken one. Me was not about a cover in my town. Brother, not the who can say, I'm a taka for our video. Ataleka for Angela Modi. Sembama and Jamba Fana is ever Jamba. The Mujaraka will give you. If I had a mean, my boyfriend,
مسكت الأخوات بالله من الشيطان من الرجيم والنصير وصغير ربي موسى إما هذا فيهم كلمة بيسك أقول فيه نبو Nanda ka orang kaya boleh makan, bukan ni mana biasa tu. Takkan biasa baca kalau bisa misi buat rakyat. Mungkin biasa buat mana? Ni foli ko luwe demisani no yene kanu pre kamu to kura madula brema darul na no sungalo dari buku tangga sungalo saka musanga buloti shwanye no kunjeni to ba sungalo ni du itu mendo ni masabu sudar sebu isra bolola isri ndo ba ane na mandi Usulere segu aesa fofla ke ka boro do gwa sale do gwa baro le Nomorisi beni Seguir na ke ngani fi ke Yongo demisani vidini kamlangoro membi kamarakono abe cheke mebo kada mane kulugani kata apana bo kana blaka de ngata sebu kata tuila kasefana sa kulola ni kajola ni kale Jekmage yazmana go aga fulibe kata kulugoro ala ni menyamwadi moiba no jile ni mi ezo kono kana joro ni fa namara yole diga unyamoi sanu tebre ni ba umarao warite fe ni ba umarao ajira sanu tula ka je warite hola nan aje dindi hola ka je fi hola ka te mo iba bareka na jibi adale mo ko wa ho ala ku shi ka bi family fenenjani hunge femba ka femba ke fenenjani ipa Sama tomna kulula ka bi ke kulula ka janyo mada nana yo kwado ila ki balo mani ke ga boy bai so wa and the politician do see an ambai, so one day an amba. So, on the Kapo, Silva, Kanu, I like a Lanyam wire to Sarat. So, what when come up? Santi Carilla, Antoine Yana, Cambolo Leto,
mɔgɔw t'a fɛ k'a fɔ k'u ka jugu mɛ ni fɛn bɛɛ kɛra ɲuman ye adamadenw t'i na sɛwa n bɛ fɛn dɔ d'i ma bilahi n'i y'a lajɛ ni a ma ɲa tile 4 tile 5 kɔnɔ i m'a jɔlen yɔrɔ yɔrɔ kɛnɛ kan i k'a dɔgɔ tiɲɛ kɔfɛ ko tɛ a bɛ yan mɔgɔninfinw jafariyara ɲɔgɔn na kojugu sɛwa kɔfɛ ko tɛ a bɛ n kun yan n y'a lɔdi kɔfɛ tɛ ye n m'a kɛ kɔfɛ n'an bɔra yan n b'a d'i ma n'i ka taa kɛ. Sɛwa la France akorobote pibaru begala yana andara sama kile shemine horo maba Siti moge horoni, sukati moge horoni, yerezoni ba moge horoni. Ye kamele do zora sama kile go Musa, o ekodo kele ya swade jim. Jamana imbe ya mo kani. Tondo la sina ki ndanda re ki yone ni seaje. Ni mani horo mo ni bien bi ko Musa hizo neno uchadolo. Odo sebo bana to ro nya fane tara. Como jao. Ni mo so shumuru fare ni. Kakala de konyo to ekle samari. O mo so shumuru boli la gata. Abade ya labo. Sugele ni kile Musa muso ni kana mega suga usalo nyana ma jero akanyi na bonya no akanyi na cheya no akanyi na nana nati ne ma kwenye bana kami da wale bora ni nenga ndo ndio neka sasa Musa makale Musa masa sama kale gobe ya ni horo la malo yo choro o ti na tire de ba odo no tun do lo to ni o ti ga mi ga ma de so ba be o ti ga mo ni bala be ni lo ti ga ma de to ni ga be mo na mo to ni ndara man Musa Clara Kava ko kana fo ni de Musa doa ke barika. Shumaro ni na Musa jansa. Ye parenga mi jansa barima bi. Tole kunga mota semna. Nalo ni kane loje. Aku de suku maupun suku asing. Aku makan ya ada mana. Ika fẹ́ wọlé pẹ̀lú. Kọ́mọ pẹ̀lú kó. Ọmọ ń gé mi bí bolo. Ní yá fà, alẹ́ mi sà. Ní yá palo, sọ́dọ̀ fún alẹ́ ka palo kan. Ní yá tọmọjà, alẹ́ tọmọjara. Wọ́n kókó wọlé fara alẹ́ kan. Alẹ́ kọ́ ọ̀bá yìí. Akwai bambanci jata ta shi ba fla ka debo. Ida ba bi korbo bali do debo. Mama tele ka debo. Mama tele ka to boro fiye. Amma tele ka de mamo. Nga dile ko iba jabi soro. No teme na. Sumela tene musumma. Akwai shi la manya to metulu ko suna ja. Sumela jata ka mina ka debo. Korbo bali. Aba ma wala jibo shingula. Shelne
an ga ji wuri ga Bajala si lebe te sirana no ga ga na ga wani se. Isu male su ko imo de. Ni se. Sele na bela du le boy fana. Sele mo ge ga do ko na ko se u ba ro ji ala bi. Na la ga limite. Bamanan demisano benefe, bamanan jawara bawo benefe, dozo jawara bawo benefe, dozo demisano benefe. Ina wala nani te ko ra kashi maro temeni. Domin Nigeria blobe kiri koto imi da jodi gaba fe kamunge amele tongo ina gaye to nge ko plomba doron de ko jigi ya blowa ka ge pede ninga da flabe da la portu kana do ala do anye jigi ya blow kiri Bunga haya jija neto wa kana maana. Andale no yo kali bara si maro temiri. Ne dara le kwante na maka kata ba shudo se huya. Angele ka suti na tike wa hatu bara maso. Ndio mako akijira kwa besi. Kala kwa mafo ido ale ka bara ga wargo. Jie min dama ya ga. Antodi ifa. Shumaro iteke korota sisa. Allah shumaro tumi. Allah shumaro ngaonye shumaro tumi. Subade man mabeli wole ka salfo okane. Afude man mabeli wole ka salfo okane. Bango nanga mo. Kabonye yabu. Ni mo bolo mne ka blade ni la sie janju jamanga kabi mo wata do kabi dia kabi mo wata do kabi bo foka na bo ba hala sibi bo be dem ba jalo bari gani fala segi na kiwele wakatula unale ni dedo emi si jamba indeo done kulu ngajane wele kaboko fuga ndirige ni be kolo kani wuli ka boss no gona ikanyala bikaye kisoro ko foya bara yede bina juma ka tikinde ne o jande ko ay ki ko ke do kala baru dala suma ni mo aduna tan wala
Vaya maduna jamuna abuje mamra kuma seto. Ay zuri maduna. Ay zuri maduna. Madam Abisabali Doni. Alaka boning in Kony can buy. After E Bamananga Wole, no Catula second. Catula second put it. We are group of music. A group of Mundoda. Afudela. Shagura Furuya Sabayi, Nia Furu Tanya Furuya Sabayi, Nia Furu Kelanga Furuya Sabayi, Nia Furu Flaka Furuya Sabayi. Che, Nia Furuke, Ikatu Musuta, Wale Katu Musuta, Wale Iki Musuta. Segura Nia Dugu Musata. Ani dugu mo kadi nga cheso kono masite kwa ni mingadi ni yatega tanyaka na baraka jabi dugu mo magabe ko karsaka duta furga yoro koy ko jogo fo ite ni nina abe minga cheso kono ko tido aya mangada kono ga yoro tere Jigi dobe kumana dozo ngwande do ube no do ma gwa bitata uluklo do le anklo na se be nyonda eno temena ikatum musafuru ni yadum musata iba soro ani dugulu mago ukadi ndeminya chaye ate kuma ife fasudeni ni subache ababuro deka subhana wule kisigi furusha tugo minga na kunu eto do ima bitaye fana farauka o chama shina hala ma ka terke fa parola fanugo choku itati da sako ko suna balen yelo de dali mandi de sako fede me ko abodo ma bi fenugo wulo e musula ya de perdeli ateka kala masai ateka lalimuyi ateka donabayi atiko dla shekili balabalaji ni ya me imbanda tibe ni ya to yina jito afude guide che ni ye grupu mo kanyi ko da se ba saba kula kuseguma ka shegile jaza kadima atika wurso bada ngoliya grupu me sigi togala saya ba sore atichi ati yogo yini jaba pepe ko duwe o da shi ba saba yi diye nyuma ngala sile kama kunyen dato alaba ya kama ya tika mado o jere maga ko da se kemenani pa kamila ka de cameraman mo
shegene koti naam ko subuka tame kuma tige wallahi aw muso dum be ya de hamba sapeda naam shegene ko no lu jora kaba na le ujere maka jora ka salifu kanajo ko le ti fu de ka le groupe ma kele ndi botu ko be wasabo akoko ba le ko darke kwa bi sonam ko le shegene de komande mo ko yes ko le shegene de be ko wa abija mo ye ko jama ma ko fe kamo ko dasibata jama be togola duguta be togola kachola togola surakula dugu biduru dugu duru togola kale shegene tele ko be bejaza kadi shekubamba ko kile kameramanu arjo somugo kameramanu tadira ko arjo somugo ko jenu ko kanunu mo kameramanu arjo somugo ki mo ma jala ji wati ko abi kamera la ala shuke sako afude ayo Allah amma fa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi Muhammad sallallahu flagero de kumana shegane bari de kumana ko ya cheme pasada cheina le ya dimisen yake ale matikala teriya de moni nyokonje no to ko fora ale be wuli ka jo ale fladi o silamiya bakele kwa kamina gadi segumo o segu ko worosa kuna sira ga shegane pasada wale bi sigaso tabaraka imo me Chego bari Sago ni mo tun mo go e mo lo mo ko te kwanda ko muso sita ko ta pesa ba ko shegele changa do ko kamina ka dibo Programa ne wali bunu na ya mo lo na go Siolo lo muni mo lo na kanya Akuni mane wato no mu be mo lo no go te kwanzan So mane wato no mo lo je mo lo no go ti kwanzan Flama muru ne wato no go mo lo no go ti kwanzan Mala amadu ne wato no mo be go te mala no go ti kwanzan
Manda babe manda. Fagul ni amuru valio. Para bela bilo la lekina musa teso. Fagul ni amuru viela. Mazalo no mutamandale. Bobra balo yale na bobra yale. Bobra sumu yalla. Rafa wale mani nangi wale. Namu ya dribble dale ki baba lo samana. Wiki hu mandu mani. Samana ke ya dribble wale ka jaguba dum ya fa kule na jangu. Samana ke ya dribble wale. Jala mata samana tu. Desa bemi. Nangam nangam biasa samana. Jaja tesu. Kalau mana beli lale frangoro, namuke ni drama udale. Nangam biasa semana beli madesu. Nana ni malu nangam biasa mana. Kalau mana tak bapindara, ipakai semana. Fajaran dulu lale semana. Famulu, I want to move like a Mokuna say by walking. Kata pulau jangan jangan makulah boleh kamu pulau seru desa.
Makasri Mamaro, Yadan Loga. Pulafra Seru Baragani. Logan in the May is off. Come on, once under Fede. I think what he was on a Seribala Nangamay Guru. Yana Blasra, Yorotama Ranichi Malagan Wamulu Yeji Bochena Canablasra, Dodo Yeji Bochena Yana Blasra, Sirazo Kajibo Chenai Promenade Mane More money you Kayo Baba Inisu Chala Baba Inise Bela Dubu Chabani Karaniki Furuga Nibane Inisu Yo Fosu Baja Pivolegamu Mama Gula Dimisani Vidini, a Kosovo near Mudo, where Yanisa Haja had it. That friend of Canada, I found some California. Not another good Division on Boso. I put it at Division and I never like us on last week. Never not dying, but behind. One if I can. Nasu Mama Sugar Hajimalamaru. Didn't we have a mulu? Was it? Buragamina Mamanja. I am a semana, I am old truly. Kataja Yonga, Mayamu. Yaminga Chamanuga, Mayamuta, we more. What was a Kaluna? Can a pastor claim him? So what do you want to attack? Clearly, Temple Mangami on Yesu. I put your content on Yesu, the corner of a revolution. Let's go Maga Kanjaku. A shilling lega Kanjaku. Bulaba Ninya on ye, Odo. Naman on your Dapma and you will last in a school. You can move into a laser of dollar. But you could have him walking Yabi. What are we done?
Kabala Namlango Nivola Jero Sawosa make little create Alatona Kumusola Molodi. It is so Jambula Misotoa. That's what I mean. That's what I think they know you do. Corona many. Ni moga ay ñokon soro kene shamanga jimala amadu kene shamanga le binte jati kene mbaye anga dudala anga du glogela do jimala amadu ko ma ko ndoko ko moga glogela kaka tie ikata jina ndani kene ko amadu e ma chiuchi ko ne be ta ka de moga to la ko le moga yanga kene ka be shantambo odo die jati ko kana jati ala ke don o ka plonga na nasi wita ma kana si enjoy me be ma kele ko cross wa ina bi ne de se mona bi akata la ko ne de se mona bi akanda ko a jorole ko ale me ke tugodi akana ka be ke tugodi ne koro yi sira dine makaba ne de joro ko ila tugo ni ala ka je me yiri flak kalfa se wala aka bona ka saya che ageleya ma je ageleya ma grebre ko te sa ka sotu ne de vie ko te ne se mona vie ko yiri pola shi ani mo yiri ma kalifa la shi ni kata ko mo na ya ka ke dugola e ala kele dugo de te ka sotu ne de ko te isa wala sa ko Seguba e tɔgɔma ko ale kun y'a kalandenw la ko u ka don kungo kɔnɔ donc kalandenw u donna a bɛɛ ma se kɛnɛ kan mais kelen sera sisan ale nacogo a ɲɛna kosɛbɛ a bɔra sajugu cɛyɔrɔ ka bɔ warajugu cɛyɔrɔ ka tila ka na ni wara dɔ ye n'o ye sanfɛbugukaw ka baba i bɔra ka baro kɛ Sumala min fɛ o dɔgɔnin
ale nana ka bɔ saw ni wara cɛra ka fila ka na ni wara ye ka na a di ale karamɔgɔkɛ ma n'o ye Sirakula Seguni ye ko k'a di a tɔgɔma ma ko k'a kɛ nan ye balakaw a ye tɛgɛrɛ belebele fɔ baba ye. Jabate an bɛ donso den n'a ba bɛ fɔ Sirakɔrɔla maa faralen don ɲɔgɔn kan bi Ba Seydou ka du kɔnɔ yan bi a denkɛ tɔgɔ la an ka foli b'a bɛɛ ye Semanazi ka kuma bɛ da Dabazi den ani Jalande o ka kuma de bɛ ne da olu de ne délégué k'a fɔ Jeli Lamini ka d'an ye hɔrɔn ɲamakalanda man ka taama n'an bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ka d'an ye ka ye o de ye ne ye n'o tɛ kabini wolola ma se yan ka sababu ye mɔgɔ se yɔrɔ dɔw la a ko Segu y'ale wuli o ye kɔrɔlen kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna foli belebeleba an b'o ta k'o di jɔnni ma kɛnɛ in kan o y'an ka cɛkɔrɔba ye o ye yan sababu ye ka wale ɲuman dɔn ale se yan o sababu o ye jɔnni ye Jimala Amadu nka nin bɛɛ sababu kelen ta munna Semana Yeku nin kɔni bara min filɛ nin ye n'o ye Seguwani ye Seguwani an bɛ janjo kɛra an fɛ Jimala Semana Yeku de y'a bɛɛ kiri n'an taara janjo sigi a janjo e joli Maga n y'a bɛɛ kɛ an ye ko kɛ a y'a bɛɛ kɛ Maga Semana Yeku ko wari jɔra kelen kira ko k'i fo i ye hɔrɔn ye Maga i ye laadiri ye Maga i bɛ maaji ɲɔgɔn bɔ Maga tɛ se ka maa fɛ k'i janfa Maga tɛ maa ye i turun dɔ n'a m'i bɔ mɔgɔ tɛ don janfa na a tɛ don namara ta i kɔnɔ tiɲɛ bɛ i n'a fɔ nɔnɔ kɛnɛ n'o tɛ i bɛ yɔrɔ min na bi i bɛ taa kuma ninnu na i ka kuma i da de ne don ka bɔ n ka bɔ kan jɔ k'i fa fo Ala ye den d'u ma k'i ba fo Ala ye den d'u ma Sirakolola Ala ye den d'a ma an ka yɔrɔ ni Segu ka jan dɛ nka kungo ko bɛ kɛ Jimala fɛn fɛn bɛ kɛ Maɲanbugu Bamakɔ Semana nin cɛ kelen maa bɛɛ la Segu b'a kanu Semana Yeku Amadu kɛnɛ k'a di Seguba ma k'a k'a bila bana la n'o tɛmɛna ka bɔ yen o fiye kelen ko ka taa dilen kɔfɛ ko silamɛya ba kelen bɛ yen ko di an ka kabaramani tigiw ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen ɲamakala minnu bɛ yan ko ka silamɛya ba kelen d'u ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen a ko e yɛrɛ Jabate ko ka ba kelen d'e ma ne yɛrɛ mun y'u ka jeliba ye silamɛya ba fila ko ne ma 10 000 francs n'o bɔra yen sababu mun ye ne yɛrɛ Jeli Lamini na o de ye Ina den ni Mamudu den ye ani Ba Hamadi den Segu i bɛ nin ko caman kalama nin de ye ne ta kabini ansi tɛ se ne yɛrɛ tɛ se jeliya la ale yɛrɛ bolo ma don nin ko ninnu na fɔlɔ min na n taamana nɔfɛ o y'a sɔrɔ a bɛ kalan na o don Semana Yeku de ye ne ka moto ko baara o don n bɛ se la ne nɛgɛso la a ko jeli ni moto ma d'i ma bɛ moto sɔrɔ ne ye n ka moto nɛgɛso de falo o sɛbɛnni na sabu ye nin ye kuma Amadu ko silamɛya ba 5 di yan k'a minɛ k'a bila Segu ka fara la n'o tɛmɛna ka bɔ yen Jabate ko ka silamɛya ba 1 d'e ma